Jara ayi ayi kana don jeliba tɛgɛ minɛ fɔlɔ tɛgɛ minɛ Jara kɔri baasi t'i la nba yiri jara yiriba jara sanba jara ni wota dun nba Jara cɛman ni kolobakari a musoman ni kolo sunsun ko bamanan ni maamana tɛ kelen tailleur ni tailleur tɛ kelen chauffeur ni chauffeur tɛ kelen nɔnɔ ni nanana tɛ kelen jeliba yɛrɛ ni kuma caman in bɛɛ kun i ɲɛ bɛ mun na nin n'a ye jatigi ka ban jeliba mana jatigi ka ban dɔrɔn o fana y'an ka hɛrɛ de ye f'an k'i majamu de i ka ko kɛtaw i ye ɲumanya mun k'an ye tant que n'an m'o fɔ an bɛ kɛ fitiriwale de ala yɛrɛ tɛ sɔn o ma o don de ye ba kelen di ne ma ala ma gɛlɛya n y'a f'u ye dɔrɔn i y'a di yan ala ma gɛlɛya awɔ mais bi ta in bon komi furu selen don angɛrɛ kɛ angɛrɛ o ko jateminɛ de la jeliba kosɛbɛ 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 mais bi ta ye angɛrɛ ko ɲɛ tɛna ɲɛnabɔ ka d'a kan jeliba ɲɛ dara a kan ka ban jeliba ni bi angɛrɛ ko ma ɲɛnabɔ a ma ɲi dɛ parce que angɛrɛ yɛrɛ de kan ka kɛ foro la bi yɛrɛ yɛrɛ walayi n'o ma k'a la dɔrɔn a ti a ti ɲɛnabɔ quoi e yɛrɛ kɔni b'a dɔn ka cɛ sɛnɛkɛ wa n'i ye sɛnɛ kɔni kɛ wa n'i ma kɛ fɛn k'a la an ka cɛ a tɛ timiya a ma ɲi a ma ɲi fiyewu mais e ma nɔgɔ k'a la jeliba nɔgɔ b'an bolo ka kɛ foro la bi nɔgɔ tɛ yen nɔ nɔgɔ tɛ yen ni nɔgɔ tɛ yen an b'an bila tubabu fɛn dilannen na k'o problème t'a la donc sa wari min b'i bolo i b'a dɔn ma quoi komi mago b'a la i b'a dɔn komi mago b'a la kana jiginna sa nin y'a tile 3 de ma misi kunkolo dun ji jeliba b'a misi kunkolo dun walasa ka se ka e ma nin kan bɛɛ fɛgɛyalen fɛn a to ni malo sera jeliba e k'a to ni malo sera ni malo sera e bɛ misi kunkolo dun fo misi bɛ kuma i kɔnɔ n b'a dɔn Jara tout est bɛ nin problème min ye sa Jara wari ko ɲɛnabɔ kɔni sa an kana ko dɔ n ti fɛ an ka se yɔrɔ dɔ la quoi jeliba parce que ne t'a fɛ an ka se o yɔrɔ ninnu bɛɛ la sa jeliba ne yɛrɛ de b'e deli sa ne b'e deli e k'i bolo da dusu kan an bɛ tɛmɛ ko tɛmɛnenw na an bɛ ɲinɛ kɔrɔlenw kɔ e ka wari a bɔ ta k'a lajɛ jeliba a bɔ dɔrɔn k'a lajɛ hali n'i tɛna di yan i b'a di yan k'a lajɛ i b'a da i tɛgɛ kɔnɔ k'a lajɛ dɔrɔn sa jeliba yɛrɛ jeli ɲɛ tana kɔni ni wari awɔ yala jeliba i ko i b'a fɛn k'a filɛ awɔ n tɛ k'a filɛ n tɛ k'a filɛ wari kɔni a ka ɲi kosɛbɛ a ka ɲi yɛrɛ de mais Jara angɛrɛ sɔngɔ de don quoi non Jara ne tɛ se ka taa nin ne yɛrɛ hɔrɔn ye kabini ne ye don min i ka hɔrɔn kolonya kabini ne ye don min i ka hɔrɔn ɲumanya i bɛ yatimɛw i bɛ dɛsɛbagatɔw dɛmɛ ne jeliba nana ne fɛ kɔngɔ yɛrɛ mɛnna hali bi ne ma daraka dun walayi kana sɔn nin ma nin wari nin camanba de bɛ e bolo jeliba ne yɛrɛ ka bi dumuni kɛbaliya o bɔra nin angɛrɛ ko in na Jara Jara i bɛ fɛ ka ko in kɛ cogo min kana kɛ ten sa jeliba e delila sa kana kɛ ten bani can bolola fɛn a bɛɛ ye jeliba ta ye n'an hɛrɛ sɔrɔ a bɛɛ ye ta ye ɲɛ sera ɲɛ sera e delila sa ayi delili ko tɛ nin na nin di kana bani sa mɔgɔ bɛ nin kɛ jeliba la jeliba e k'a jateminɛ sa malo angɛrɛ ko ka ca e ko ten malo yɛrɛ mana caya joliw bɛ yaala tuguni Pɔ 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 assalamu alaikum kɔrɔ baasi tɛ mɔgɔ si la ayiwa nin ye kibaruya ye ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a daminɛ Galamajankɔrɔ Murujankura 23 23 kura ni Kanabugu kamalen dɔ bɛ yen n'a bɛ bɔ Galamajankura na u b'a fɔ a ma ko Basidi a taa min kufa sabara ɲɛnamabaw de la tapeti ɲɛnamaw muso sabaraw a bɛɛ lajɛlen b'a la sɔngɔ damatɛmɛ diya la 900 800 400 wa sabara ɲɛnamabaw de don ka na Murujankurakaw ni 17kaw ni 20kaw ni 23kaw bɛɛ lajɛlen lafiyali kama a nana ɲɔnɔ yɛrɛ bɛɛ lafiyali kama wa ni mago b'a ka nimoro la a ka nimoro filɛ nin ye tuguni wa n'i ti fɛ ka bouger yɛrɛ ka taa nɔfɛ ka taa san Galamajankura la i b'a wele dɔrɔn a bɛ suri ka yen nɔ parce que a taa m'i kun fa sabara ninnu camion fa de la walasa ka na bɛɛ lajɛlen lafiya wa sabara ɲɛnamaw don ji bɛ k'u la n'a y'i ja don ji la i ka baara bɛɛ kɛ n'a ye n'a y'i ja i kunu ji la i ka nɔɔni kɛ n'a ye i ka fɛn bɛɛ kɛ n'a ye sabara ninnu tɛ tiɲɛ ka d'a kan a y'a ɲɛɲini de a Basidi ni dɔw ko a ma tuguni ko karalo ne ko a bɛ mun ɲini bilen n'a ma taa ni sabara ninnu san. I ka hɔrɔnya quoi kabini ne y'i don ne b'a dɔn i ye hɔrɔn de ye ayi ne ma ba ne b'a dɔn e bɛna nin di sa il suffit que an ka entraînement dɔɔni kɛ dɔrɔn i ka wari in di. Jeliba jeliba jeli kɔni ka nin jatigi kuru nin bɛ bɔ a la donc foyi t'i kunna foyi tɛ ne a ka ɲi ko bi n yɛrɛ kun ye bi angɛrɛ sɔngɔ de ye bon 100 minɛ i k'o don crédit la 100 yala jeliba kan bɛn N bɛ taa dumunikɛyɔrɔ la joona. N bɛ taa dumunikɛyɔrɔ la. Jeli ka dumuni bɛ yen. Ee fɛn kɛ fɛn fɛn yen nɔ sa. Ee Kulubali tun bɛ muso a kun muso nɔfɛ f'o ɲɛ ma sɔrɔ. Ɔ cɛ dɔ ma n'o furu wa? Ɔ cɛ min nana o furu o an t'o denw dɔn. U y'a bonya da ne yɛrɛ jeliba kan. O kɔni olu b'u fɛlɛ bɛ ka yan. Awɔ u fɛlɛ bɛ ka yan. A bɛ ka baara kɛ dɔrɔn de. Awɔ n b'a fɛ. Wala. Ni jamana nagasitɔ ye. Ne bɛ taa n ka so fɔlɔ.